An diya ɲɛmɔgɔw sugandi ten an k'u kɛwale kɔrɔ lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ an m'an ka fili abada cɛbaw bi yan musobaw bi yan n'an y'u bila u jɔyɔrɔ la caman bɛ bɔ an ka kɔlɔlɔw la ka segin k'aw fo k'aw don kira matoya la n'o tɔgɔ i ni sɔgɔma. K'i fo k'i barikada mɔgɔ o mɔgɔ n'o b'an lamɛn nin waati in kɔnɔna na an bɛ bɛɛ don kira matɔna ka laadala foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ laadala foli la an b'a daminɛ directeur la n'an ye directeur fo an b'a ka denbaya fo n'an y'a ka denbaya fo an balimamuso fila donc ni Yasin ni Kayatu k'olu fo k'o don kira matɔna n'an y'o fo ka ban foli bɛ lase technicien ma n'an y'o fɔ aw ye k'e fo n ka taga cɛkɔrɔba fara ɲininkali kɛ ka dugawu kɛ n ka taa hali ka dɔ fara si kan n kɔrɔbugula ni waati in na a sigilen don k'an lamɛn a n'a muso ka donc Fantala maa o maa b'an lamɛn le conseil spécial n ka cɛkɔrɔba Sila waati in na o b'an lamɛn b'a la an ti ɲina an ka karamɔgɔ kɔ a tɔgɔ la Hayidaraw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma maa o maa y'an sigilen don k'an kɔnɔ extérieur la nin waati in na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ dɔn kira matɔna n kɔrɔmuso Amina k'a fo k'a barikada Aziz nin waati in na k'a fo k'a barikada Saran ani professeur bɛ Bamako kɔnɔna na ka professeur fo ka Pujugu fo nka donc ISR cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ dɔn kira matɔna ani Hayidara k'a fɔ bɛɛ aw ni sɔgɔma ala ye bi yira an na bi ye jumadon ye bi ye le 24 ye parce que précision ninnu na mɔgɔ bɛ to k'a fɔ ko an ka don fɔ ka fara kan parce que n'o tɛ o bɛ ɲagami waatiw kɔnɔna na bi ye jumadon ye bi ye le 24 ye an bɛ mois de juin na donc ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma merci beaucoup. Ayiwa aw bɛɛ lajɛlen lamɛnna n'o tɔgɔ bi sɔgɔmada in na an ka kutuba bɛna boli baro sen fila kan kutuba baro sen fila min ni an bɛna da don la fɔlɔfɔlɔ o ye lakana min ni lakanabaliya min ɲɛlen d'an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka taa bila fo bingali wale minnu ni a ye an ka kadɔ jamana dugu dɔw ta k'olu sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna o fɛsɛfɛsɛ an ɲɛna ni yɛrɛ balimaden dɔw tora la kɛrɛnkɛrɛnnen na i balimakɛ fila b'a la minnu bɛ fa la a bɛ dugawu kɛ ani dɔw tununa o mana ye an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka hinɛ u la banbagatɔw la minnu tununa ala ka u yira ɲuman ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna baro sen filanan n'o ye kutuba tako filanan ye o bɛna boli fɛn min kan o de ye projet de loi électorale min ni u y'a bila wasadenw ɲɛna ne y'an k'u ma ko CNT u ye fɛn min ka kuma min k'a kan ayiwa i bɛna i da don olu fana na i hakilina don o kan an kɔni t'a dɔn fɛn min bɛ CNT ani présidence ni ɲɔgɔn cɛ an ma sɔrɔ k'a dɔn ka taa bila fo primature yɛrɛ fana na an t'a dɔn fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni nin waati la kɔni cɛ gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ kumaw cayara kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛna nin bɛɛ fɛsɛfɛsɛ an ye sɔgɔmada ala sɔnna na ala ka diya inchallah ayiwa an ko l'armée monte en puissance an bɛ kɛlɛ de fana na Mali bɛ guerre de la embargo b'an kan an y'a ye k'a fɔ an balimaw taara attaquer ka don dugu saba taara bin kan donc n b'i fo k'i barikada ani waati in na ka taa sibila kɛ k'a lase n dɔgɔnin ninnu min tora ni kɛlɛ in kɔnɔna na maa o maa depuis semaine daminɛni ni maaw ye message ci foliw kɛ parce que diɲɛlatigɛ ye o de ye n'i ma dakan na ni dakan ye min ye i b'o sɔrɔ n'o tɛ bi kow gɛlɛyalen don kosɛbɛ donc je préfère que maaw ka faamuya ko in daminɛna nord la tuma min mɔgɔ caman y'a kɛ i n'a fɔ k'an ka sira t'a la k'a tɛna se yɔrɔ tɔw ma a sera anw ka yɔrɔ ma cogo min a bɛ se ka se mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ ma jamana kɛra cogo cogo ni jamanadenw ye fɛn dɔ faamuya a bɛ kɛ hakili jagabɔ ye donc o kɔnɔna na il est important que mɔgɔw ka hakilina dɔw faamuya pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen ni gɛlɛya tɛ mɔgɔ kelen ta ye ni dɔw kɔntanna ko parce que ko nin kɛra i bɛ ɲininkali de kɛ ka miiri ni adamadenya don ni adamadenya bɛ se ka kɛ baganya ye fo k'a fɔ dɔw sara dɔw bɛ kɔntan o la dɔw b'a kɛ tɛgɛrɛfɔ ye k'a kɛ saboteli ni donc n'i ye hakilinaw jateminɛ maaw ka kan ka faamuya k'a fɔ fɛn caman bɛ kɛ diɲɛlatigɛ in taabolo la c'est pour cela Kante bɔra kunun ka kuma dɔ fɔ
il est important n'an sera ko sɔrɔ n bɛ Kante bila la an b'a lamɛn sanni an ka tɛmɛ ni fɛn ye pour k'a lajɛ Kante ye min fɔ maliyɛndenw ye. Islam ni mafasi na wala Israel janta nani kan wani ni Israel Mali ni no bila bunu kan majikima bunu bi kekila Mali indindo kasaya ko kene indindo kan disoja indindo baka tama jilikin na wati ku faw ku baw ku koro ku balmansu ku ka dugu ku ka nyaw ku daga dumini ku ka bagam ku lushu yiwire nyako tasma ko jino yele kan ni soja kan tegrafa ma faka sadu ubi toro tugobi kana to ma wara faka sadu ikantegra faka donfo Mali iwila itamana na itamasra gela ubako na gela temoshi ire dumbala muso be dinja mawulu na dinju bukile wulu ko muso samaji ko antayna tota ambal mado wakati mi kuno bindo wire jilla buka bogota kadinganata marfa kala yabudo kaddu dabu nuni magati karam do kan soja doyi karam do ka tegra fo doyi do ko ko nyina maliko karam ko koy maliko te faso kami maliko kera mimbe do dima iko tigi deme hal na be cianka wala be kalonga hakanja ki dai maso tembal mamu magati uyami uyabomi mundo ne binuka kele de binuka uti kele mboro kele binuka uti kele udoro la hawta wala quwwata illa billah ne tayte ne kapmayte joro tene na koy mais c'est nga comédie ani nga manide je me sens tellement bouleversé aujourd'hui et ce qui se passe chez moi aujourd'hui tout le monde est au courant tout le monde est au courant tous les dirigeants africains au courant mais personne ne va en parler. Anichi. Maria Kwade. Komi. Indudung benaka. Kanga to jiga ka kumaya. Dolo ngasaka jiga no menambulo. Na dole ndiki do yude. Ka dole nke ka jiga mabo mina ka pala. Il faut le bon, le corps. Il m'y crève l'en face de là. Amado Dokara. Faut dire que c'est le cas. Faut dire que c'est le cas. Quand tu as voulu que la c'est maliyɛnw k'a yira k'a fɔ jamana min y'an bɛɛ de ta ye maa si tɛ to diɲɛlatigɛ la ni bɛɛ bɛ saya minɛ dɔrɔn kodɔnbali ale de b'a miiri k'a fɔ dɔ ka saya don jamana ci don maaw hakili an ka taa dɔn ko armée faga don sɔrɔdasiw faga don hakili k'u ka nisɔndiya ye ka d'a kan jamana ye hakilina dɔ d'u ma a y'olu kalan k'olu bɔ kunfinya la ka fɛn bɛɛ d'u ma pour que olu ka se ka kɛ jamana yeelenw ye ka siraw dilan maaw ye nka dɔn olu ka se ka tɛmɛ olu ma foyi di jamana ma
jamana y'o don école la k'o lakana k'o kɛ ministrew ye k'o kɛ jamana ɲɛmaaw ye olu ko sani fantanw ka kalan sani fantanw ka lakana o wariw an b'a suɲɛ an b'an ja o ma ala dɔn o ma ala kira dɔn parce que sini nafolo b'i bolo i y'a sɔrɔ cogo min kɛra ni nafolo ye lahara i b'a ɲɛfɔ dɔw ko lahara tɛ yen dɔw ko ala tɛ yen ko ala de ye nafolo ye ko ala de ye n ka tɛ ko wari ye ko a bɛ min kɛ n ka tɛ sɛgɛn ka kuma de ye tile fila in na n ka dɔn ko tiɲɛniw barika bonyana Mopti n'a mara la précisément n'i ye jateminɛ kɛ an b'a daminɛ sani an ka se jalasago ma an b'a daminɛ ni yɔrɔ tɔw ye ala ka hinɛ maa o mɛn benna nin semaine na baaraw kɛra pour que ka jamana lagosi an bɛna se le 3 ma pour k'a yira k'a fɔ jamana bɛ position dɔ la politique mɔgɔw ye baaraw kɛ CNT la terroriste ye baaraw kɛ Mali kɔ kɔnɔna na dɔw ye lagosiliw kɛ politique kow la jateminɛ min kɛra ni lakana yɔrɔ don an b'a lajɛ min kɛra exactement Bandiagara centre kɔnɔna na k'a daminɛ nord kɔnɔna na Menaka fan fɛ yana ka tɛni Bandiagara an t'a lajɛ min kɛra Fanankɔrɔ Sura an bɛ don kɔnɔ an b'o don kɔnɔ mais an n'an ye tɔw ta comme an y'a fɔ Zapon ye k'an b'a wele ale bɛ to k'an ka éléments bɛɛ ta kelen kelen an k'a daminɛ Bandiagara cercle kɔnɔ min kɛra tile fila in Bandiagara a n'a mara mun de kɛra o kɔfɛ 4h du matin bi sɔgɔma u nana an ka dugu jɔ 7 km de Bandiagara majugu nana o ni an ka doso karila ɲɔgɔn kan doso fan fɛ mɔgɔ kelen banna mɔgɔ 3 joginna yadusu fana fɛ mɔgɔ banna an bɛ yɔrɔ min na bi semaine min filɛ anw kɔrɔ yan attaque min kɛra Bandiagara yɛrɛ mara kɔnɔ a bɛ attaque tan bɔ n bɛna min fɔ ka bɔ Sevare ka se Bandiagara attaque min kɛra a kɔnɔna na a bɛ attaque 5 bɔ o ye Bandiagara ni Sevare cɛ ye nin semaine kɔnɔ mɔgɔ min sara la o yɛrɛ bɛ mɔgɔ 100 bɔ mɔgɔ min tunna o ye min minɛ ka taa n'a ye baro ni sɔngɔ bi yan ani Sevare ni Bandiagara cɛ a bɛ mɔgɔ 100 bɔ bagan min taara a tɛ se k'a ɲɛfɔ anw yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka o Bandiagara mara kɔnɔ yala sɔrɔsiw bɛ yen wa Bandiagara mara kɔnɔ armée tigɛ a bɛ ka descend en puissance mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ Bamakɔ a bɛ komi u bɛ Mali la wa a bɛ komi u tɛ Mali la wa ne yɛrɛ t'a dɔn yan centre kɔnɔ yan walahi min bɛ yen sɛnɛ kɔni tɛ fɔ bagan mara tɛ fɔ commerce tɛ fɔ aller retour circulation tɛ fɔ an bɛ ka sa commune de labɛn n'an bɛɛ ye kelen an ka baara kɛ ɲɔgɔn. Ni min kɛra Bandiagara kɔnɔna ye an ka taa aussi tile fila na attaque min daminɛra Mali yɔrɔ caman na an ka taa ɲɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Mamadu Sumunu ka bɔ ɲɔnɔ dɔgɔ Firiba. 11h yanfan ninnu ka taa se midi yanfan ninnu ninnu bɛ kanari ka kanari labɔ pour que office sénégalaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na u nana 11h na ka taa midi yanfan ninnu fɛ jariwale tigilama ninnu nana ko ka majun ta ka bɔ ko kanari ti labɔ an bɛ yɔrɔ min na bi kanari kɔni ligne ninnu kɔni seginna u bɛ na b'u jɔ Dɔgɔfiriba niveau la komi an bɛ waati min na sisan ni maa ti jɔ ka kuma u kɔni y'a fɔ lignitigi ninnu ye ka jiru la k'a fɔ ko kunnafoni ko sɔgɔmada fɛ u nana k'u ladi kunun ko fana u sɔrɔla ka segin kanu nɔfɛ ko ko majun ka segin ko kanari ti labɔ o kɔni gɛlɛya kɔni bɛ mɔgɔw ka bi an bɛ waati min na ko kɔni to senna mada la samiyɛ kɔni bɛna se ka kɛ komi an bɛ delila k'a kɛ cogo kɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na nin ye sisan baara wulila baara komasela yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ minnu ka ja dugu furanjɛw la ka se mɛtiri 200 mɛtiri 300 n'a fɔra ko mansin yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ ninnu kan a ka gɛlɛya komi an bɛ se ka baara kɔni kɛ samiyɛ tako ɲuman na nin waati in na ni kanari ma se ka dilan dɔrɔn mansin tɛ se ka baara kɛ hali kunnafoni ninnu fana u nana gantu moribo kibere wɛrɛ la u nana yɔrɔ fana ka na mobiliw lajɔ ye k'a fɔ ko maa ti tɛmɛ ka na Dɔgɔfiri sugu la n'o ye kunnafoni ko sarata o kɛra min kɛ u nana mɔgɔw kunbɛn yɔrɔ k'a fɔ ko maa ti na Dɔgɔfiri sugu la ala kɔni y'a kɛ o kɛra ni an ka sɔrɔsilakaw tɛmɛtɔ la olu fana kun t'an b'o kɛ gazuwali kunbɛn o kɛra min olu kɔni ye u diɲɛ ala kɔni y'a kɛ u ye mɔgɔw labila mɔgɔw tɛmɛna ka na u ka sugujɔw la
kasi kun mo da usoro la kana nu fajintigi nu fana labo kanal ka ko kanal kilam an wani se ni ofisi ko ma wuli ka jo ka sere tike na an madala samiya bina kanya na ambu ye ya ubiya u ba on yuru se ya ubiya u bara fana na bara ta tugo sigi ka kuma do de kanga kala ni yoro do de kanga di tugo sigi dala mo ma ulu ko yoro ko la ko do la ka ma fabla ko fanga flati jamana ko na so no ma me ni do la ka ko ka ni la ma nunke akatala se ufufu sera mo tike akama bi sisa mo se ka barak me an fanga la tigla mo ko do la ka bara ere de jo ko ka to ulo bolo o de nana ni bele tele sisa ni ke wale numbe na bo o de ko na an wani ni se o ka tija ulu do ka ta hakilla kelina bu deme furu ko se ka bara in confirme jona am mo se ka samiya bara ka tugo na no konte an wani ma bara tugo e samiya na ni ne so ke ni ko da fara ba foro do ko ka ne kɛra ɲɔnɔ dɔgɔfili fan fɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ an bɛna taa lajɛ ka taa fana n'an sera ka MC sɔrɔ n ko MC Safula Japon sɔrɔ an b'a lajɛ ka ale wele pour que hakilina min kɛra kunu attaque min kɛra exactement sufɛla la fana ni maaw fara a ko la ni polisi kelen tora la donc an bɛ weleli kɛ nka donc k'a lajɛ n'an bɛ se ka Japon sɔrɔ n'an ye Japon sɔrɔ nka donc an bɛ kuma d'a ma a ka explication d'a ma nka ko in kɛra cogo di donc an b'a lajɛ parce que polisi kelen tora kɛlɛ in na dɔ banana donc an b'a lajɛ n'an sera ka Japon sɔrɔ n t'a dɔn pour le moment n'a occupé len don dɔɔni néanmoins an b'a sɔrɔ n ka taa donc nɛgɛjuru sira fɛ k'a lajɛ an bɛ se k'a ta cogo min ka donc pour que baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ a kɛra cogo min na a kɛra cogo a b'a ɲɛfɔ an ye a b'a ɲɛfɔ an ye se ka ɲɛfɔli kɛ ale ni MC ni an sera ka MC sɔrɔ parce que o fila bɛɛ ka taa nin waati in kɔnɔna na olu de bɛ an ka o kɛlen bɛ an ka représentant ye fana n'a maraw la donc fɛn o fɛn bɛ kɛ en général an b'o wele n ka taa donc ka hakilinaw ta donc mɔgɔw kana kɔrɔtɔ an bɛ dans 2 minutes an b'o ɲini pour que min kɛra fana a ka se ka ɲɛfɔ an ye joona donc an bɛ nɛgɛjuru sira banba n'an ye Japon sɔrɔ n ka taa donc pour que ka se k'ale ta ale ko fɔ sanni an ka tɛmɛ kuma tɔw kan donc n b'a ɲini maaw fɛ 1 minute an bɛ Japon e bɛ radio FR3 kan ni waati na kutuba kɛnɛ kan donc an b'i fo k'i barikada dugu jɛra an hakili la n ka taa donc darakaw dunna mun de kɛra kunu sɔrɔ pour que jamanadenw ka se ka bɔ fɛn dɔw kalama nun cogo an bɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛɛ wale ɲuman dɔn a ka ca maa minnu bɛ sigi dɔgɔkun kɔnɔ min ye kutuba kɛnɛ kan maa kɔnɔ ka da a nafa kan ni tiɲɛ minnu bɛ tɛmɛ a kɔnɔna na an b'a jigi an b'o de la fasoden caman bɛ sigi k'a makɔnɔ n'o cogo tɛmɛna an bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo sabu n'i y'a mɛn arajo i b'a fɔ ko lamɛnbagaw an bɛ an jigiw fo n'o ye lamɛnbagaw ye ne tɔgɔ Mahamadu n jamu ye Kulubali nka bɛɛ lajɛlen bɛ tɔgɔ dɔ min na o ye Sɛbɔ ye arajo tɔgɔ nana n'o ye n'o tɔgɔ i ka ɲininkali jaabi ko an waati bɛ ko sisan ko kibaruya jumɛn bɛ Fana yan an bɛ se k'a fɔ kibaruya min bɛ Fana yan nɔ kibaruya ye man di ka sababu kɛ jamana bɛ lahalaya min na a bɛ waati jan bɔ an b'a kibaruyaw mɛn nka nin y'a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye a ka taa ni ka Fana yɛrɛ sɛgɛrɛ nka nun to yanni an ka don sɔrɔ min kɛra an bɛ min da lamɛnbaaw tulo kan kabiri kunun sɔgɔmada fɛ n'i ye an ka lakana tigilamɔgɔ ye n'o ye polisilakaw ye k'a daminɛ depuis sɔgɔma fo ka na se fo sɔrɔ ne yɛrɛ ka turu laban cɛli u ka yɔrɔ la o kɛra 20h40 fan ne yɛrɛ ɲɛ ka laban u la ka segin ka na n ka so o kɛra entre 20h40 donc an bɛ sɔmi min na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 sanga 30 ka taa k'a fɔ nɛgɛ kaɲɛ 22 sanga 40 ka taa sanga 45 la nun togo marifa mankan de balila ka bɔ marifa mankan in i bɛ ala kale ko guerre de bɛ Fana kɔnɔ yan nɔ kunu parce que Fana mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ marifa mankan in mankan bɛ i tulo la nka kunnafoniya fɔlɔ minnu binna ka se an ma a fɔra ko min ye gendarmerie ko de attaquera an ye kunnafoniya fɔlɔ minnu sɔrɔ
donc a ma tɛmɛ waatini kan an tilala ka kunnafoniya jɛlen sɔrɔ k'a fɔ ko an ka commissariat ko bin kɛlen don o de kan n'o tɔgɔ ko in kɛra cogo di an ka kunnafoni ɲini nɔ a n'an ye min sɔrɔ kunnafoni jɛlenw na mɔgɔ fila moto fila sandilenw de don mais o b'a ka mɔgɔ fila fila c'est-à-dire que moto fila mais mɔgɔ 4 de don n'o tɔgɔ u nana an ka finitigilakaw n'o ye polisiw ye u y'u tilen ka na fo olu masurunya la mais ka kɛ n'u ka vigilance yɛrɛ a b'i n'a fɔ u tun jantolen don u yɛrɛ la sinon an bɛ kuma min na an tun tɛ o fɔ sisan donc u nana bali u la mais o y'a sɔrɔ an ka finitigilakaw u jan b'u u yɛrɛ la donc u bɛ sɔmi min na u ye marifa bɔ k'a da ɲɛsin u ma n'u tɔgɔ marifa ci de dabɔra o waati an bɛ se ka ala tanu parce que u sera ka mɔgɔ ninnu u sera ka dankari kɛ u ŋaniya la parce que ŋaniya min tun b'o kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko nin tun t'o o ye k'a danni ma o tun tɛ nin bɛɛ ye quoi mais vraiment kibaruya min bɛ yen nɔ ni o man di kulo yɛrɛ la fiyewu mugu sisiw bɛ taa jɔ waati min na an ka finitigilakaw kɔni u y'u nɔ labɔ ne yɛrɛ dara fo 4h du matin waati o kɔni y'a sɔrɔ tɛgɛ ma se ka da o kan nka ko nana basigi waati min na an y'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilaka kelen o tora sisi la min ye sergent Ahamadu Sise Ala ka hinɛ a la donc an y'a ye k'a fɔ ko o tora sisi la min ye Amadu Kulubali ye ale fana jogina o y'o ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la n'o ye kɛnɛyaso ye an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan an bɛ da tuma min na an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko ka o ni o ti danger la donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka lafiya di a ma min tora la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ani maa min tulo bɛ émission in na sisan n'o ye Kotoba kɛnɛ ye an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ parce que an bɛ se k'a fɔ min tora nin na tantɔ a tora fasoko de la n'o tɔgɔ vraiment fana an ka fana dugutigiw alimami o mɔgɔ ba fɛn fɛn min fana na an bɛɛ dusu kasilen don ka fara maliyɛn bɛɛ kan donc vraiment nin ne kibaruya bɛ fana yan nɔ mais an kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ k'a fɔ ko in kɔni balila u la kojugu an bɛ se k'a fɔ a ma bali u la k'a sababu kɛ u ye wulikajɔ min kɛ k'a kunbɛn sabu ne yɛrɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko in bɛ senna waati min na ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni polisi dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ sabu o y'a sɔrɔ kisɛci yɛrɛ de bɛ sen na donc n'i nana tɔgɔ fɔ sisan o bɛɛ bɛ se ka k'a damata ko wɛrɛ ye donc communication yɛrɛ kɔnɔna na n yɛrɛ marifa ci mankan yɛrɛ b'o mɛ o b'a yira k'a fɔ ko u b'a bilen ne yɛrɛ la donc n'o tɔgɔ vraiment ni kunnafoniya de bɛ yen nɔ an bɛ se ka min fɔ fɔlɔ. Japon, merci beaucoup. Est-ce que mɔgɔ si ma minɛ o la? Mɔgɔ ninnu bɔ n y'o fɔ n ko ne yɛrɛ bɛ da waati min na o kɛra 4h du matin o y'a sɔrɔ mɔgɔ ma sɔrɔ o la an kɔni ye min ye hali ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔlu la an m'a jigiya k'a fɔ n ko o de ka d'an ye nka anw dara k'a sɔrɔ mɔgɔ ma minɛ o la nka o y'a sɔrɔ finitigilakaw bɛ halisa tu u nɔ kan tu kɔnɔna na k'a fɔ ko u b'u dɔdɔdɔ walasa o min ka d'an bɛɛ kulo ye walasa bolo ka se ka da o kan. Japon, en général, ni nin ko ninnu ye o tɛ se ka minɛ joona min na parce que déjà bi tiɲɛni o bi cogo min maa fila de bɛ na maa fila tɔ bɛ sigi moto kɔfɛ marifa b'olu bolo o bɛ tiiri kɛ ten de n'o tilala o bɛ don dugu kɔnɔ le moment où a b'olu gɛnna k'o taara i b'a sɔrɔ o donna dɔ ka du kɔnɔna na. O b'a sɔrɔ parce que u bɛ jatigilaw de ɲini fɔlɔ i b'a sɔrɔ. O jatigilaw b'o bolo ka taa donc o bɛna yɔrɔ dɔw sɔrɔ i b'a sɔrɔ o bɛ a bɛ kalo 2 bɔ o bɛ nin baara ɲɛɲini donc o tɛ taga yɔrɔ si fɔlɔ ni marifa in ka taa donc n'i ye moto sandilen in lajɛ n'i tilala i bɛ se ka marifa in démonter k'a kari k'a don ka taa donc seli jukɔrɔ donc e b'o ye cogo di donc c'est pour ça an b'a fɔ ko bɛɛ k'i janto maintenant le problème c'est que fɔlɔ ka taa o bɛ na groupe de la ka mɔgɔ attaquer mais bi o bɛ na o mɔgɔ 4 o de bɛna kanw attaquer o mɔgɔ 4 o de bɛna commissariat attaquer o mɔgɔ 7 ka taa donc o de bɛna bombe don yɔrɔw la donc o de ye ko yɛrɛ gɛlɛya c'est pour ça an b'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye ni mɔgɔw hakilila ko b'a kɛ lagosi ye ko l'armée monte en puissance armée bɛɛ mɔgɔ bɛ se ka avion ta ka taa mɔgɔ 4 nɔfɛ wa ayi c'est pour ça ni jamanadenw ma k'u ka jamana fɛ n y'o de fɔ ko ni faransi ni ko kɛra ka taa jamanadenw bɛɛ de bɛ bɔ k'u ka jamana lakana mais mali la ko bɛ kɛ a bɛ dabɔ lagosi de kama
o de la halaladenya ani danbetigideya ni hɔrɔndenya bɛ na a joué parce que fɛn kelen b'i bolo Japon ka tɛ donc lahara i tɛ salatu tigɛ o y'i ka jamana de ye mais e ka jamana gosilen e bɛ yɛlɛ wali du gosilen e bɛ yɛlɛ ko parce que e bɔra ka tɛ donc jamana ɲɛmaaya la ou i bɔra ministeriya la i bɔra suɲɛni na ka tɛ donc ni o kɛra jamana taabolo ye a bɛ mɔgɔw kunna suru wele laban jumɛn b'i bolo. Nuntugu wele laban min bɛ n bolo vraiment n bɛ foli se i yɛrɛ ma ni ka dugawu dɔn kɛ. Merci beaucoup. N b'a dɔn n kelen dati bɛna o f'i ɲɛna mais n kelen ŋaniya to yen sabu n yɛrɛ ka jɛmukan na fana ka caman ye tasi bila kɛ ka taa waleya min kɛra an yɛrɛ ka mara la n'o ye bankasi ye. Nuntugu i ye wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la surtout fanakaw b'a kalama. Donc ala y'a kɛ a kɔnɔna na i yɛrɛ dɔgɔnin fɔcogo la an yɛrɛ dɔgɔnin mɔgɔ fila o tora la cousin fana tora la Nuntugu an y'a kibaruya lase an yɛrɛ ka jɛmukan kɔnɔna na mɔgɔw ye tasi bila kɛ ka taa an frère min tora la donc ne bɛ n profiter i yɛrɛ ka micro la k'a fɔ n ko ala ka hinɛ u la ala ka yafa kɛ u ma ninnu ye sidisiw de ye nka Nuntugu n tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu maa minnu y'a ta k'a kɛ nisɔndiya ko ye k'a kɛ lagosili ye ka tila k'a kɛ u dalaminɛkala ye ko an y'o ye an b'a fɔ ko l'armée montée en puissance Nuntugu ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋaniya ye e Nuntugu b'a dɔn ne b'a dɔn i ka nɛgɛ kɛrɛfɛ b'a dɔn n'a fɔra ko mɔgɔ ma ko ala k'i sara n'i y'a digilen diɲɛ jɔn o jɔ la kana sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a sɔrɔ a ma ɲuman kɛ sinon ala ka sara maa si tɛ se k'a fɔ k'i b'o ɲɔgɔnna ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ sara ni ala ka sara ye mais n'o dugawu kɛra ko ala ka maa min sara n'i y'a digilen maa min na i t'i ka ɲuman de kɛ Nuntugu ala de bɛ gindo dogolenw dɔn ala de bɛ maa ŋaniya dɔn maa min ye nin kɛ nisɔndiya ko ye anw y'a dɔn an m'a dɔn ala k'i sara ni i ŋaniya ye Nuntugu an minnu tora yan nɔ an ka dugawu kɛ an ka limaniya Inshallah ala k'an kisi wale min kɛra babila se ala ka foli buba ye ko n ka foli bɛ fana cɛkɔrɔba musokɔrɔbaw a kodɔnnaw ma donc a bɛɛ lajɛlen ko n ka dugawu k'u ye n ka donc ko ni ce o yɛrɛ ka faso baara la n'ala sɔnna bɛɛ b'a fɛ ala k'aw kisi an bɛ fana kunnafonidila bɛɛ an b'u fɔ MC k'a ka foli bɛ yan donc ani ye Japon tali Prince an bɛ na don kunnafoni la min kɛra Bankas précisément Jalasago Prince Bankas Mopti n'an b'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ Mopti région maintenant bi a bɛ fɔ ko Bandiagara région le 18 le 19 samedi bali ka wuli de kɛra bi parce que mɔgɔ hakilina tɛ kelen ye mɔgɔw ye ko caman fɔ attaque min kɛra Jalasago Janwoli Desogo Ɲɔndo n'o ye Sege mara ye le 18 le 19 baaraw kɛra Mali yɔrɔ bɛɛ la n'i y'a ye nka nana ka laban n'o ye Masina fan fɛ a bɛ fɔ min ma Gawo fan fɛ maa 20 ani kɔ sara n ka taa donc n bɛna don o la n ka taa ni semaine kɔnɔ fagali min kɛra Mali territoire kɔnɔ a bɛ ni ka mɔgɔ 200 300 bɔ sur l'étendue du territoire national tiɲɛni barika bonyana Bandiagara ta Bankas mara ta n ka taa donc n y'a fɔ cogo min samedi vers 14h maaw sigilen vers 15h 14h o ye moto kelen kelen natɔla ye san'a ka se 17h ma motow cayala dugu kɔnɔ o nalen ka don ka se 18h waati ma lundi de ye Jalasago sugu ye tuma dɔ tun kɛra Jalasagokaw n ka taa donc ani Torikaw ye accord dɔ signé ko mɔgɔ kana se ɲɔgɔn ma parce que o man diya an balima dama a ma sago mɔgɔw ye hali bi n y'o ka kumakan dɔw mɛn mais n tɛna don o kɔnɔna na parce que n y'o de fɔ ne dɔgɔnɔw n'o y'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n ka to bɛ se ka kɛlɛ in kɛ mais ni juguya warala u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ko ye n ka taa donc ni mɔgɔ bɛ ɲugu ko dɔw la n y'o de fɔ tubabu ye fɛn bɛɛ kɛ ni dɔgɔnɔw farala ɲɔgɔn kan o bɛ Mali mara mais anw yɛrɛ ka jugu ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ fɛn dɔw kan k'a kɛ nisɔndiya ye ko ye donc o donlen n ka taa o kɔnɔna na parce que bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina de sɛnɛ ka kɛ k'a daminɛ Bankas donc ani Jalasago ça fait 40 km Jalasago ka se Tori ça fait après 18 km
n'o ye commune dɔ ye Jalasago n'i ye Mali bɛɛ ta arrondissement min ka bon ni arrondissement ninnu bɛɛ ye n'i ye saba sigili kɛ arrondissement ninnu na Jalasago bɛ saba in kɔnɔna na 25 000 habitants Jalasago yɛrɛ dɔrɔn ye 5 communes ye Bankasi bɛ jɛlen ye 12 communes ye n'i bɔra Jalasago 5 communes na ka se Tori commune kelen ka se Sokura n'o tun ye arrondissement n'o yɛlɛmana ka kɛ commune ye ils sont à 18 km de Jalasago de Tori donc n'i bɔra Wulangata ka bɔ Tori ka se Wonkoro à peu près 15 km du Burkina Faso Wonkoro ani Burkina Faso à peu près 2 à 5 km k'a daminɛ commune de Wonkoro la ka na commune de Jalasago la 5 communes, car c'est commune donc de Tori, car c'est commune donc de Sokura, car c'est commune de Baye, commune de Lesogou, Diatinekara k'a fɔ nin yɔrɔ bɛɛ la armée tɛ yen mais a bɛɛ ka se Sege fan fɛ nin bɛɛ frontière ye Burkina Faso de donc i bɛ nɛgɛso ta ka taa ka don Burkina kɔnɔ ka bɔ donc jateminɛ min kɛra nin kɛcogo la o nalen ka taa donc d'abord o y'a fɔ fulakan na Jalasɔkaw ye ko olu hakila ko silamɛw don ko mais ko silamɛw tɛ o ye maaw bɛɛ cɛw bɛɛ ɲini ka taa k'o fara ɲɔgɔn kan mairie da fan fɛ sugu bɛ dugu kɔnɔ de lundi de ye sugu ye mɔgɔ bɛ bɔ Bobo mɔgɔ bɛ bɔ Moti mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ caman Jalasago sugu de ka bon ni sugu ninnu bɛɛ ye presque Bankasi mara la alors o ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bitigi min bɛɛ bɛ yen o ye suyɛnniw kɛ ka taa to moto bitigiw bɛ yen ka taa donc dumuni bitigiw bɛ yen min kan ka ta o y'olu ta o ye tasuma don ka taa donc yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen tasuma donnen yɔrɔ la ka tila ka sugu bɛɛ jeni wari min tiɲɛna la a bɛ évaluer la cogo min a ka ca ni 300 à 400 millions ye parce que Jalasago ye commerce dugu ye Jalasago ye dugu min ye ka taa donc ça veut dire a sigila depuis laha wale la siya bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ hakila ka fɔ ko dɔgɔnɔw dɔrɔn tɛ dafɛnw b'a kɔnɔ mɔsiw b'a kɔnɔ siya caman b'a kɔnɔ dɔgɔnɔw b'a kɔnɔ effectivement mɔgɔ wɛrɛ caman b'a kɔnɔ o baara min kɛra a nana ka donc o nana ka maaw fara ɲɔgɔn kan tuma min o bɔra ni mɔgɔw ye ka taa dugu kɔnɔ ka taa n'o ye dugu kɔfɛ maa 100 ani kɔ o taara n'o de ye mais dugu jɛra an y'a mɛn information fɔlɔ min dira an ma ne yɛrɛ information fɔlɔ min cɛru an tun y'a mɛn ka taa donc vers 16h ka fɔ ka fɔ ko gɛlɛya kɛra o dugusajɛ ka fɔ ko mɔgɔw fagala o y'a sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ tun fɔra anw ye parce que min kɛlen don aussi o ye ala minɛ ka réseau tigɛ yɔrɔ bɛɛ donc réseau in kɔnɔna na ka commune de Sokura commune de Wonkoro commune de Jalasago commune donc de Baye commune donc de Sege o ye réseau tigɛ ninnu bɛɛ la ka taa donc réseau téléphonique tɛ yen donc réseau min tɛ yen donc baaraw bɛ kɛ la ka taa donc o hakilina min na réseau tɛ yen donc o nana ka taa donc mais olu yɛrɛ bolo an ye jateminɛ kɛ réseau siya dɔ b'o bolo olu yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ n'o ye o yɛrɛ b'u ka communication kɛ n'a ye k'a sɔrɔ ka taa donc mɔgɔ tɔw t'a mɛn WhatsApp la an t'a dɔn ka taa donc système b'o bolo donc o ye maaw fara ɲɔgɔn kan ka ban tuma min maaw fara tuma min ka taa donc ka ban donc bilan fɔlɔ min dira anw ma Janweli o nana ka don dugu kɔnɔna na san'o ka se Jalasago ma ka maa joli ka taa maa 52 fara ɲɔgɔn kan ka o ɲɛda siri ka mugu don o kunna kelen k'o lada Jalasago ta bilan laban nana ka kɛ anw bolo mɔgɔ 80 o ye ka taa kisɛ don o de kunna ka taa donc o kɛlen ka don du bɛɛ kɔnɔ kelen ka mɔgɔw ɲini i b'a fɔ ko lisi de kɛlen b'o bolo Jalasago commerçant baw Jalasago mɔgɔ baw Jalasago ka donc cousin ninnu ani n dɔgɔnin ninnu o y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'o ye kɔfɛ ka taa donc ka mugu ci o kunna o ye su to ɲɔgɔn kan i n'a fɔ malo wɔɔrɔ Dɛsɛgu la même chose o dugusajɛ o ye ɲɔndo attaqué Sege mara la wuli ka jɔ kɛra donc yen blessé o de kɛra
mais on y information mi yɛrɛ sɔrɔ su mi tɔmɔna ka taa donc tout gouvernement ye chiffre min di a ka ca n'o ye mais an b'an to gouvernement ka chiffre de kɔ o de ye officiel ye donc mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 32 ni information de dɔn ko k'a ye dɔgɔnɔ ye t'a ka halalaya dɔn a wulila ka taa donc ka message kɛ yɔrɔ bɛɛ k'ale ba bɛ bɔ dɛsɛgu ko mɔgɔ ma sa ye k'an lagosi mais ne ma dala ni halaladen don ma dala ni hɔrɔnden don parce que maa min tɛmɛna nɔgɔtɔw olu b'a fɔ ko bɛ mɔgɔ dɔw lagosi ala nana k'a kɛ kunun ka donc Bankasi ka donc ni Amadu Yaro n'o ye ɲɛmaa ye n'o ye maire ko ne k'o ka numéro ɲini ka d'a ma et puis a tilala ka nkalon tigɛ parce que kabilatigi den tɛ k'a fɔ k'ale ye message ci ne ma k'ale ye ne wele k'a ma ne sɔrɔ ka lagosi kɛ yɔrɔ bɛɛ ko ne ye nkalon tigɛ ne wolo dɔgɔninw salen ne balimaw salen ne ka dugutigi salen n'o ye Jalasago dugutigi ye n'o ye n dɔgɔnin ye n'o ye n cousin yɛrɛ donc n'olu o salen n yɛrɛ wolo dɔgɔnin 2 b'a la n bɛ sensation jumɛn kɛ n'o ye a kuwa o b'a mɔgɔw lagosi yanni k'an ko dɔgɔninw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kafirisiya ma kan ka kuma nin fɛ yɛrɛ an ka tɛmɛ donc ala nana ka kɛ gouvernement nana ka communiquer kɛ ne ye information min di parce que mɔgɔ tun bɛ ne bolo sur le réseau min bɛ baara kɛra fɛn o fɛn tun bɛ kɛ o bɛ information remonter n ye premier ministre wele k'a f'a ye n ko min bɛ kɛla n ka dugu la a man di n ye ministre de la défense rencontré k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ kɛ armée ka to yen baara ka kɛ n ka se ka yɔrɔ sécuriser parce que o tilala ka propagande kɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ko nin kɛra ka donc ko ni armée taara ka ban olu bɛna dugu bɛɛ tigɛ olu bɛ dugu bɛɛ faga donc dugudenw fɔla k'u ka minɛnw ta plus de 4000 personnes o bolila ka bɔ Lesogo ka bɔ Sege ka bɔ Jalasago ka Bankasi Tarawele o y'a sɔrɔ ne ka cɛkɔrɔba ka donc kurukanda attaquer don a y'i kanto anw ma ani dugudenw ma ko n'a ye dugu bila o dugu bɛ kɛ tɔnbo ye kɛlɛ kɛra cogo cogo ka taa dɔgɔnɔ dugu o dɔgɔnɔ dugu bila la hali bi an ma se k'a récupérer a ka ca ni dɔgɔnɔ dugu 300 ye bi ko donc an bɛ sigi yen de an bɛ kɛlɛ de kɛ terroristes bɛ min nɔfɛ ka taa donc ka bɛɛ gɛn ka bɔ dugu la ka dugu kɛ ka kɛ tɔnbo ye k'a kana so an ye fɛn bɛɛ kɛ ala an baw bangebaaw minnu bɛ yen ka taa an ye baara bɛɛ kɛ pour que o moins o ka sigi bi armée bɛ yen Jalasago sécurisé don an bɛ yɔrɔ min bi armée bɛ yen baaraw bɛ kɛ la rapidement kan kelen ka se ka jɔ min b'a lajɛ ka se ka Sokura Jalasago Wonkoro k'olu ka sécurité ta en charge parce que min don jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali ye 1,200,000 et quelques kilomètres carrés depuis indépendance fo bi matériel ko problème de bɛ yen hali n'an ko Bamako k'an bɛ Bamako du bɛɛ kana du dɔ bɛ yen n'a tɛ se ka lakana donc n'an bɛ fɛ k'an ka jamana dɛmɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka taa jamana ko la c'est pour cela n y'a fɔ bɛɛ ye ko moi je suis un soldat Choguel don o Assimi don olu bɛ yen o tɛ yen o ni Mali ko défense an kan ka kɛ parce que moi je m'inscris moi je suis un soldat mɔgɔ m'o di yan Ala de y'a di yan un civil qui a travaillé au ministère de la défense san 12 ka taa dɔn ko a tun b'a kɔnɔna na ou bien a bɛ se ka maaw kalan a bɛ se ka colonel dɔw kalan a bɛ se ka général dɔw kalan armée kɛcogo la donc k'a fɔ ko ne bɛ taa mɔgɔ fɛ mɔgɔ la ne t'o la ne bɛ Mali ko de la n'a ka di maa ye u k'a faamuya n'a man di u kana faamuya moi mon seul juge ani ka Ala filanan ye min ye c'est ma conscience donc o kɛra ten donc an ye jateminɛ kɛ aussi ka donc ko kɛlen ka ban ka attaquer kɛ Jalasago mara la ka tila ka taa un do donc an ye jateminɛ min kɛ n ka donc nin ka donc maa 100 ani maa 32 gouvernement y'o de fɛ mais ne ka ɲini ko la maa min sara a bɛ maa 100 ani maa 80 ani kɔ parce que hali sini su dɔw bɛ yen ka taa donc an m'a ye donc mɔgɔ dɔw taara an taara dɔw su donc kungo kɔnɔna de la rebelles ka kuma nana ni mun ye ko maa dɔ olu tun y'a ɲini ko armée kana se Bankasi mara Jalasago mara la maa bɛ se k'a fɔ ko armée tɛ se Jalasago mara la mais n'i y'o jateminɛ ka taa donc dɔw bɛ yen proche ka donc de l'ancien régime ko non ko armée taalen yen de ko nin kɛra et o ye min ɲini o da y'a fɔ
ko baara min kɛra cogo min hakilina min t'a la ko jamana bankaskadenw jalasokadenw ka mɔgɔ dɔ d'olu ma u ka armée combattre min taara sɛnɛkɛyɔrɔ la o kɛlen ka donc dɔgɔnɔ ninnu ka caman taara ka bɔ Côte d'Ivoire ka bɔ Bamako ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la donc o kɛlen ka denmisɛnninw bolila ka dugu to pour les terroristes fɛ janfa de kɛra et que population de taara fɛn ka wele armée wele pour que armée kana donc o de la ka donc ni tiɲɛni wara donc jateminɛ kɛra ni massacre min kɛra ka ban bankaskaw denmisɛnninw dimina o bɔra o ye kuma caman fɔ désobéissance civile ka siraw tigɛ mais jɔn de ye ka na ni tiɲɛniba in kɛ Amadou Kufa ka mɔgɔw Katiba dɔ tun minɛna ka don kaso la san fan fɛ n'o tun ye conseiller ye Jalasogo mara la juge n ka taa mun de kɛra n t'a dɔn Mopti o ye jugement kɛ k'o cɛ bila o cɛ de taara n ka taa donc o de tun bɛ marifa kisɛ donna mɔgɔw kun na donc il est important que ni terroristes minɛna quels que soient les moyens il faut que Mali juge k'a dɔn k'a fɔ saya min kɛra min ye juge min y'a bila ça restera sur sa conscience c'est grâce à lui que ni saya ninnu kɛra il est important k'o fɔ ka fara kan an bɔlen o kɔnɔna na samedi don le 18 opération kɛlɛtigi o ye tɔn 10 malo ɲɔ o y'o di n ka donc bankaskaw ma o baara min yɛrɛ kɛra o sisan n'o ka kɛ gouvernement ye maaw bila ka taa ko kɛlen directement armée talen ka ban ka yɔrɔw sécuriser su ka compter le gouverneur de Bandiagara le préfet o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Bankas ka tanga donc Jalasago o taara gouvernement ka ci lase an bɛna préfet ka kuma lamɛn gouverneur aussi ka donc o bɔlen a kɔ baara dabɔra ka ministre 4 bila ka taa kɛnɛ kan an bɛna o ka kumakanw lamɛn o ye min fɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ kɛra tuma min ka taa parce que le 10 juin Dugukɔrɔ ani Yalɛma n'o ye Jalasago localité dɔ ye o ye marifa 4 minɛ o la o ye ɲɔ tɔn 10 o y'a bɔsi o la ko parce que ko jaka o y'o minɛ mɔgɔw la o conséquence de nana Gao région na marifatigi dɔw yera o ye maa civil maa 20 o y'o de faga a kɛra Gao dugu dɔ gɛrɛfɛ n'an b'a fɔ a ma ko Hamo o ka sonsoro bugu o Hamo ninnu na jateminɛ kɛra k'a fɔ commune dɔ n'an b'a fɔ Anchawari ni o bɛ kilomètre 10 ɲɔgɔn na Gao fanfɛ yɔrɔnin na n'an b'a fɔ a ma ko Ebaka à 35 km du nord de Gao aux localités où Mamouan terroriste yo faga jateminɛ kɛra k'a fɔ Masina le mercredi 22 mugukanw bɔra Masina dugu min n'an b'a fɔ a ma ko Togolo kura ani Togolo kɔrɔ donc o dugu ka taa donc n'o bɛ Masina cercle kɔnɔna na maa min bɛɛ bɛ foro la malifakisɛ chauffelen ka taa donc o bɛɛ ye foro bila ka taa ka na ka so ɲɛɲini parce que ko tellement tiriw hakiliw bonyana mankanw cayala donc mɔgɔw ko ka taa donc vaut mieux que an ka boli ka don so kɔnɔna na k'a lajɛ min bɛ yen o kɛra Masina jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi ni gɛlɛya ninnu hakilinaw taara cogo min min bɔra kɔnɔna na et que ministre min déplace la ka taa ani an ka ɲɛmaa min ka taa n'olu sera kɛnɛ na Jalasago o ye hakilisigi kuma min fɔ olu kumana donc ni Ala sɔnna an b'o ka kuma ta
k'a lajɛ n ka taa donc o ye min fɔ jamanadenw ye n ka taa donc jamanadenw tɔgɔ la an k'o lamɛn n b'a daminɛ ni jɔn ye an ka du n'o ye jalisaw ye an b'o fo ko barikada k'a fɔ an k'o ka kuma lamɛn. Ala saga sago ni sécurité anti se ka to yande ageleya be an muso de ka muso an sigena an nyarina an de cɛw sara an de denw de sara an de balimakɛw sara bi an bɛ yɔrɔ min na an kunkolo tɛ se kabakolo la an sen tɛ duguma an bolo b'an solo la a k'a kɛ ala n'a kira de kama an ka se ka sécurité sɔrɔ an kɔlɔsi a ye ɲan ma dɛ an kɔni sécurité nin ka gɛlɛn an ma a ka gɛlɛn an ma a ka gɛlɛn an ma dɛ. aw nana an ka jamana kɔnɔ a diyara an ye kosɛbɛ kaban an bɛ min ɲini aw fɛ tiɲɛni min kɛra comme commerçant bɛɛ faga ka bitigiw bɛɛ kari an bɛ fɛ de minisiri ka taa ka mɛntɛrɛ ka ye ka lakale ɲɛfɛmɔgɔw ma. nin ye n ba Fantayɔsi ani n kɔrɔkɛ Mumini Togo ni an dɔgɔnin n'o ye Dawuda ye n'o de bɛ moto feere n ka taa donc n'ale taɲana olu de kumana n ka taa ka kuma lase n bɛ tasibila kɛ k'a lase n ka dugutigi ma ale yɛrɛ o y'a bɔ k'a jɔ ka mugu ci a la an ka gouverneur lamɛn gouverneur ye min fɔ n'o ye Baɲangara gouverneur ye. an tɛna ɲɔgɔn burujuba an tɛna ɲɔgɔn ban an tɛ foyi la ni ɲɔgɔn dusukasi an tɛ foyi la ni ɲɔgɔn joli boyi bɛɛ bɛ sira la ka na an minnu b'an kɛrɛfɛ yan préfet depuis fɛn in kɛra ale wo ne wo an si ma sunɔgɔ fo bi an si ma sunɔgɔ minnu bɛ sanfɛ fɛnɛ an faamaw fɛnɛ olu fana ma sunɔgɔ cɛkɔrɔbaw dɔw sirannen don dɔw tɛ se ka kuma musow bɛ yan denmisɛnninw bɛ yan ka n'u tɔɔrɔya ka n'u bali u ka balo ka n'u bali u ka sunɔgɔ ka n'u bali u kana sɛnɛ kɛ ala m'o fɔ dɛ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibili kɔnɔ a tɛ nin ye diinɛ o diinɛ ta da si la mɛ n b'a ɲini aw fɛ faamaw bɛ na. nin ye Baɲangara gouverneur ka kumakan ye n'o ye dɔgɔkɛ ye an ka imam Umar lamɛn gouvernement tɔgɔ la Hasimi tɔgɔ la o taara fɛn kɔnɔ an ka délégation ɲɛmɔgɔ ministre colonel major Ismaël Wage ka fara ministre de la santé kan ka fara muso ani denmisɛnw ka ministériso kan ka fara action humanitaire kan jamana ɲɛmaa tɔgɔ la k'a fɔ degun min ye a ka dugudenw sɔrɔ k'a fɔ a tɛna ɲinɛ o kɔ wa a ma ɲinɛ o kɔ ka na u hakili sigi ka dugawu kɛ maa minnu fatura ala ka hinɛ u la ka tila minnu joginna mun se ka kɛ yaasa ka lafiya lase u ma ka furakɛli ko a bɛɛ talen don en charge jamana fɛ jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ o kɔfɛ ka tila tuguni dugudenw ye degun sɔrɔ yɔrɔw jenina saya kɔfɛ k'o bɛɛ jateminɛ mun se ka kɛ k'u dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna na ani dugumɔgɔw kumana u y'a yira an na k'a fɔ u mago bɛ min na o de ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka laɲini ye bi n'o de ye ka jamana fan bɛɛ sécuriser o de la n ko Mali bɛ degun min kɔnɔ degun in an bɛ bɔ a kɔnɔ n'an bɛɛ lajɛlen ka engagement ye ɲɛmɔgɔw engagelen don ka jamana sécuriser jamanadenw an k'an kɔnɔnajɛya k'an ka kɛlɛcɛw dɛmɛ ni kunnafoni balolen yaasa degun min n'an b'a kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na an natɔ a ye sefa wari miliyɔn 20 d'a ma sarakaji tɛ mɛ ni degun ye u sɔrɔ nin cogo la hali baara bɛ gɛlɛya yaasa ka tile 2 la tɛmɛ n'a ye minnu fana joginna olu bɛ se ka furakɛ cogo min na u ka denbaya kana kamana gan boliboli la balo ɲini na ka dɔ lase u ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ka armée olu fana ye balo caman chargé o bɛ sira fɛ ka na jamana ɲɛmaa tɔgɔ la min bɛna di dugudenw ma n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan balo in ko tɛ wari in ko tɛ ŋaniya de don k'a yira dugudenw na k'a fɔ ni tile ma ban dugu kunna k'a ka dɔgɔn président de la transition a tɛna ban maliyɛn den kunna k'i ka dɔgɔn donc o la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa degun min n'an b'a kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ ala ka jamana basigi. ne tun ye ministre Umaru ye délégation tɔgɔ la ministre 4 de tun bɛ kɛnɛ kan Funɛ n'o ye denbaya ministre ye ministre de la santé Jaminatu n balimamuso a yɛrɛ ye n wele n ka donc ka foli kɛ ka dugawu kɛ n ka donc banbatɔw ye n'o bɔra yen n ka donc Wage tun bɛ kɛnɛ kan ani Umaru yɛrɛ donc min sɔrɔla k'a fɔ o ye nin ye mais jateminɛ kɛra k'a fɔ ni ala sɔnna tile 2 in na o bɔlen n ka donc baara wɛrɛ bɛ boloda o ni dugudenw sera ka taa kuma cogo min hakilina min kan ka kɛ o kɔnɔna na o bɛ kɛ premier ministre yɛrɛ ye Bankas Kaw o ka ɲɛmaa o ka donc a y'o reçoit o kumana n ka donc ni situation in kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ
insécurité yɔrɔ la bi an ye hakilina caman ta kɔnɔna na o ye nin ye nka da pour an ka tɛmɛ volet tɔ ninnu kan joona. ayiwa an ka ye projet de loi. projet de loi nka donc i ye hakilina min fɔ nka donc min kɛra assemblée la nka donc pour nous a bɛ gɛlɛya kuma fɔ fɛn min adopté la maaw ti souvent analyse kɛ o hakila ko kɛlɛ don nka donc min ka di bɛɛ da ye bɛɛ bɛ dɔ fɔ sans chercher à comprendre olu yɛrɛ le rapporteur nka donc a ye kuma dɔ fɔ an b'a lajɛ n'an sera k'o sɔrɔ nka donc pour que ka se ka maître Diallo a ye kumaw dɔ fɔ ne yɛrɛ jatigɛ la parce que n tɛ se k'a faamuya maa bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ in na k'a fɔ ko tɛ fɛn caman kalama donc an b'a lajɛ n'an sera k'ale sɔrɔ donc pour que hakilinaw ka se ka di an k'a lajɛ n ka taa donc baara in bɛ se ka kɛ cogo min pour nous jateminɛ min kɛra hakilina min taara pour que baara ka kɛ n ka taa jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na n'an ma kɛ ni hakili sigi n ka taa donc gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔ olu ko projet min nana di olu ma olu kɔni ka taa donc olu fɛ n ka taa projet kuntan don projet in tɛ projet ɲuman ye olu ye n ka taa donc hakilinataw ta n ka taa donc ka a baara kɛ cogoya dɔ la mais il est important que an k'a faamuya k'a fɔ baara in kɛra cogo min yan o y'a ɲini k'a fɔ n ka taa ko parti politique mɔgɔw ma se ka ye k'olu de ye n ka taa mɔgɔw wele ka n'u lamɛn ko à peu près 215 personnes o 215 personnes na olu fɛ n ka taa donc o ye Mali maabaw bɛɛ lajɛlen o ye parti politique bɛɛ lajɛlen o ka ye ale ka ye cogo la dɛ a ka hakilinata la a ye min fɔ donc il est important que n bɛna taa Ibu Si ka yɔrɔ la a ye min fɔ n ka taa donc Ibu Si y'a ɲininka an b'a lamɛn a ka hakilinaw la ka sɔrɔ ka commentaire kɛ n ka n kan ka min fɔ n ka taa donc n b'o fɔ a cogoya la parce que n'i ye jamana ni jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ sariya dɔw bɛ ta n ka taa an ye kɛlɛ kɛ yan ka taa k'a fɔ ko sariya ninnu na n'an ye bi an bɛ yɔrɔ min n'an k'an bɛ sariya bolo in ta n ka taa donc a ka jugu ni seli ye n ka taa kɛlɛ min kɛra donc o ye min kɛ organe unique nin ye jumɛn ye parce que kɛlɛ b'o de la o n'o tɛ i ma sariya tɔw lajɛ o kuma ma lajɛ sariya tɔ foyi la parce que projet in na o ye organe unique de minɛ k'a da k'a kantigɛ parce que organe unique la indépendance ko kuma de fɔla depuis ATT ka waati la fo bi ala ka hinɛ a la k'a fɔ n'an ma organe unique sɔrɔ min bɛ élection organiser maa min bɛ fanga la ka da fanga tɛ se ka bɔ si o la jeune ti ye n ka taa donc élection organiser yan k'a fɔ si la situation évolue comme ça Senko le général Senko qu'il n'y aura pas de deuxième tour o kɔnɔna na jateminɛ kɛra de k'a fɔ bandaw ka waati la premier ministre min bɛ Mukutari Wane a y'a fɔ ko organe unique tɛ se ka sigi ani parti politique mɔgɔ dɔw bɛnn'a kan donc o baara min kɛra an y'a lajɛ ka hakilina ja dɔw ta donc an b'a lajɛ n ka taa ka président de la commission yɛrɛ lamɛn. Parce que inclusivité est jumɛn mɔgɔ kelen ta tɛ loi ye min de ta ye loi ye n'a ye bɛɛ lamɛn bɛɛ k'i ma ko nin de kan ka sara la i b'a tigi wele karisa e na ni min ye e ka hakilina ye nin ye a ma ban a ma mais hakilina wɛrɛ bɛ yen dɛ an t'o fana lajɛ n'i ko k'i t'o lajɛ mun de bɛ kɛ sisan ko ninnu bɛɛ la an bɛ k'a kɛ. Oui, donc ça veut dire que il y a mis foyer parce que n'est contrôle kalama. Donc ça veut dire que gouvernement un projet de loi ninke ni charia ni projet bela jinike kalata loi bi kalata bela jineko fo ou ya beke kasro ou ma
parti politique si vous voulez moi c'est ça mais vous confirmez mais est-ce qu'il y a un gouvernement moi nous Mali si informé gouvernement mais Léo moi ga fo si ça et mon maire ko assise nationale de l'Afo et moi comment maire non mais fait ko confirmer bon gouvernement lettre flemme ci la sentiment et bon ça date du 3 décembre 2021 a flemme et voilà 3 décembre 2021 et bon à ce moment-là 3 décembre 2021 maintenant assise c'est le 3 décembre 2021 assise on fait c'est à ma commission 6 décembre 2021 assise kera 27 28 29 30 décembre 2021 assise qu'on fait donc ça veut dire que assise à ma boîte assise euro c'est ma boîte assise euro ma dire morale do mon assise que lu ma assise résultat do ay ma mo do a je fa yake mon assise que assise o jama dembe wole be kan sigi jama be tatu na ngo fo o to résultat ko me do bolo on sait pas ah mais bon apparemment on le sait parce que on te dit le ka do assise mi fo on me para que ni projet de loi mana on fait on mori amendé min kala ambota mi mala ambobla amba bla fona no so ye ber la main anti tata ka fanya bla tele ambe pela main amba jatimine comme loi restriction beka be akladi amorita mbe pema d'accord maintenant bien que vraiment c'est ni sorobi c'est l'occasion en ngala malien ti mama sika femme famu ni wati là c'est que depuis que senti moro ko ni tekeli tama ko gouvernement moro ni shariana le gouvernement moro ko dimino c'est vrai Agnebola et Agnebala réseau sans faire ni précis là dans la presse Agnebala senti moro ni gouvernement moro ko mi nyona bon et Atlanta du là surtout moi né senti moro ou bien communiquer mais il y a au gouvernement de la gauche quoi oh amasi goro la gauche là ambe na continuer ne mettre Bakoye a donné de Corfina non nom de bala au dans que les politiques au dama de Gadwala on est grand on est militaire au Kadi au tomo on a noué au ya rapporteur ayi kanto plus de 200 personnes ata ko yo de wele ko nyinga au 200 personnes qu'on a ka fotala la ko mali ma nyuma be to kona ko betala ale fait 200 personnes ye mali ma nyuma be tellement c'est politique les partis politiques au Mali c'est 240 et quelques partis politiques à tout et redon et à quoi intellectuel demandé de Welela ko de kera table ronde là tellement au te codon au te fait kalama malikola 800 personnes de Welela 8000 personnes de Welela pour que aucun assise là l'ensemble des partis politiques pas d'autre là au bora kalama tableau ronde ko ngata de etara donc et commission là au tableau ronde là ngata mo Welela ka bo Mali européen l'ensemble de la société civile ben Welela kata donc à ouverture qui ngata donc à barakara to me be ay chef parti politique mi yi bandata wode kera tableau ronde là maka ngata chomi tableau ronde to ka ngati organe unique to ka ngati chomi mo ka ngata la chomi ngata to ya barakete ona woye mami wole wolu ngata kata sigi ka kuma no fe fanga dina mani wolu la demaya ma kele mi communiquer quelque quoi apprécier akara ademay parce que ademay mo ya ira ka foko hali o ka che ngata no ye jaw yo se ka ko candidat parce que candidat to jaw ngata kam se ko candidat wodi la ngata ba apprécier la parce que ademay parti mi do son fait bien o be fond no kanem ni jatime ka konna adema des organisations élection qui ngata seni fait avec ngata ala ka hina premier ministre Ibrahim Boubacar Keïta katla ka annuler 11 mai et 10 milliards de dirhams tapuma oui tapo de wone comme expert ni nous ngata tapo rencontrer ngata ka discuter tapo il fait mon fait fort oui de parce que tapo en fois radio télé là ka fama ta ko loi était passée autrement fait de dirhams dans des cola aujourd'hui, les élections qui ont été organisées au même boulot, c'est le coup d'état avec Mali là. Parce que nous avons dit que nous avons dit que c'est des sénicoros où il y a des tatouages qui ont été faits.
Mais vous savez, Hassim n'a rien. Quand tu es là, Hassim a dossier de Hassim. Hassim a donc c'est ce qu'il faut faire. Amassé follow. Année tout ce dire à donc c'est ce qui va se passer. Mais ni bɛɛ baara kun ye jumɛn de ni bɛɛ lagosi ye jumɛn ye o cɛla dɔw yɛrɛ wari di Facebook maniw ma 500,000 francs ka taa donc 800 euros k'a di français dɔw ma ko ka vidéo kɛ ka se ka gouvernement lagosi a mɔgɔ lankolonw bɛ passé radio ni télé la k'a fɔ bɛ gouvernement lagosi ni maa min kalanna i bɛ ko dɔn k'a fɔ a fɔra ko organisation na ministère 12 de bɛ yen min kan ka élection organiser mais an k'a bɔ u bolo an ka kɛ organe unique ye ATT ala ka hinɛ la ATT y'a fɔ a ka message laban na ko ni organe unique ma kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ élection organiser min ka di a b'a kɛ o tun ye tiɲɛ de ye donc n'i bɛ fanga la se b'e de ko ka kɛ organe unique mɔgɔ y'a kɛ i n'a fɔ premier ministre ko don ko parce que ko y a l'article ko mɔgɔ min kan ka mɔgɔ ta mɔgɔ 7 fɔra mun na parce que premier ministre ye gouvernement bɛɛ lajɛlen wolo CNT ka taa donc maa min ye projet porté na ça va dira aw ma ça va dira ne ma pour que a ka kɛ père ye ka taa a fɔra ko mɔgɔ kelen b'a ta et puis o mɔgɔ 7 n'a choisira o bɛ mɔgɔ 9 min ta o mɔgɔ 9 a bɛ taa di Assimi de ma Assimi de bɛ décret ta ka tila k'olu ka enquête wuli o kan o mɔgɔ 7 est-ce que o ka ɲi parce que Assimi de ka responsabilité don Choguel ka responsabilité tɛ premier ministre ka responsabilité tɛ donc Assimi de bɛ enquête wuli o bɛɛ kelen kan est-ce que ninnu ye hɔrɔn ye est-ce que danbetigiw don est-ce que u b'u ka impôt sara baara bɛ se ka kɛ cogo di Assimi bɛ sɔn ka décret ta ka wolo nommé donc a bɛ se ka mɛn ko ye Assimi Choguel ko la cogo di o mɛ Hashimi y'a wuli jamana kɔnɔ donc kuma bɛ dabiribiri k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye a fɔra organe unique min ta ministère 5 de bɛ organisation na élection na ministère de l'administration territoriale bi o ye min kɛ o ye organe unique ɛse fɛn bɛɛ tigɛ tuguni ka segin ka taa di ministère de l'administration territoriale ma a wariko a organisation a fɛn bɛɛ ministère de l'administration kɛlen ko ASN kɛlen i n'a fɔ ko CENI donc a bɛ fɛn dɔrɔn de contrôler or depuis élection waati la san damadɔ 7 millions de bɛ ta ka di CENI ma CENI ti baara kɛ a tɛ rapport kɛ a tɛ foyi kɛ a b'a dun dɔrɔn ka sigi n'o tilala o bɛ tila ka taa yɔrɔ jeni ko a tɔgɔ fɔ dɛmɛ ka taa kɔsa na an y'a ye ka taa yɔrɔ jeni n'a yɛrɛ ko enquête ma se ka kɛ 7 millions de bɛ d'o ma 7 milliards de bɛ d'o ma ka mɔbili kura san ka d'o ma o ko ja CENI ka baara bɛ mais gouvernement ko n'an bɛ fɛ ka transparence kɛ an ka CENI an ka 2 yeux milliards de bɛ d'o ma an ka administration territoriale an k'a bɛɛ fara ko kelen kan k'a di mɔgɔ kelen ma jamana ɲɛmaa n'o ye président de la république a k'a ta. Disi o bɛ a kɛ i n'a fɔ Choguel de ka loi don mais loi in taara cogo di an bɛ kalanso de la bi a y'a sigi n b'aw kalan de bi a bɛ kalanso de la loi bɛ ta cogo di fɛn bɛ ta cogo di loi in taara cogo di assemblée la maa fila de bɛ loi proposer soit donc assemblée bɛ loi proposer ou gouvernement bɛ loi proposer table ronde kɛlen ka ban o y'o dossier de ta foyi ma modifier a la ka tila ka atelier kɛ bɛɛ ɲininkala parti politique lankolon min n'olu binna ni fanga binna n'o ye olu de ko ko ti taa RPM b'a la a bɛ fɔ min ma comment il s'appelle donc Adima b'a la comment il s'appelle Kodem b'a la ah Presse Yelekuma b'a la UDD b'a la parti jumɛn wɛrɛ ka taa donc olu ka fanga binna min na pari na olu de b'a la olu de ko ti taa olu de ko ko ti taa donc olu de ko ko ti taa maintenant n'a fɔra ko k'olu ti taa aw ye ala minɛ ka taa donc aw y'olu de invité ka na k'a kɛ i n'a ko fadenya ko k'olu ɲininka u ka hakilina na n'olu nana ni mɔgɔ 10 ye rencontre la o b'o mɔgɔ 10 sɛbɛn vous n'avez pas honte pour nous dire que c'est 200 et quelques personnes ko ye Mali mɔgɔ ɲɛnama bɛ yen parce que aw tɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔn Mali la aw tɔmɔna ka taa carnet bɔ kɔnɔ aw tɔmɔna parce que a ye dɔ sumuw ye aw tɔmɔna parce que a ye dɔ parents ye aw tɔmɔna parce que a ye dɔ terimuso ye pour que 2 millions ta ka d'aw ma ni hɔrɔnya ni danbe b'aw la pour qu'on ata Maïga ni hɔrɔnya ni danbe b'aw la comme toi tu dis que nous on n'est pas cohérent ni hɔrɔnya ni danbe b'aw la renoncer ka taa donc à ça comme quand le Burkina Faso prenait 600 000 francs donc aw bɛ na pour des intérêts inavoués parce que a bɛ baara kɛ nga donc avec la France vous voulez nga jouer parce que dɔw nga donc on sait nga donc où vous jouez dɔw yɛrɛ ko nga ko wari ka di nga pour que ka baara kɛ on n'est pas là pour distribuer de l'argent le moment où nga baara bɛ kɛ la aw ye décision ta ka modification kɛ a ye a segin nga donc loi semaine et qu'est-ce qui s'est passé a ye ministre wele
Qu'a fait un ministre à 48 heures, à 24 heures. Ministre ko Oma, ministre in Kalalon Katima, elle est magistrate. Et Nyabaka, au cas où nous sommes Kasola Boule Kadé, ko ala ko tala ko moyere atowere min que ministre de la fonction publique ibe ka watila araki talawa araki mu wala wantado kaso la den koro boule ngata donc nyege josila donc wo ngata donc ta jo ministre ma o ta jo ministre ma ka fanga ta ka ministre to ya ministre ko ngata ni ko la korote e kaso la dende o e ka fanga ta kemina manefe mali ko de engrais ni ngona no te ngata e se ka manefa boule kaso josila. Donc, vous ne pouvez pas faire comme ou ces gens-là qui n'ont jamais voulu une force de changement. Nous nous même là, la majorité, 80% n'ont jamais voulu un moment M5. Et oui, c'est que c'est la contre M5. Parce que là, quel est bien ami militaire ou l'union. Oui, vous devez le droit pour que nous fala, qu'on veut voter assigné, ou de la OTAN. Association de pourriture, vous pensez qu'on va dire pour vous faire plaisir? Vous pensez qu'on va laisser ce pays-là à Kafka? Et vous sortez aujourd'hui, vous levez télé ou quoi, vous levez radio ou quoi, vous levez conférence ou là, vous levez cela. N'est pas que tu vas même dire depuis Allah Dama del Capote. On est confiné à Kenya. Et vous levez tout ma foi, au gouvernement tout ma foi. On ramasse des gens dans les ruelles de Bamako. Kafako Benana dans le Malabouche. Mami Nanou est en son temps qu'elle est de tomber. Et bon, donc clairement, parce qu'elle va donc, oui, à son niveau, son mot, je vous dis. On a continué de nous faire avec café, nous manuellement, avec café baoulé, mafia. Je l'ai autant. Oui, à son don, Hassimi de autant. En Hassimi de théâtre la clé. Mais les Hassimi là, la Kabokana. Entre la Kabokana Kafo, encore nous tuer. Encore Djem Malikola n'a pas continué. Wolou, Hassimi de nommé, Hassimi de Choukel. Maintenant, ni tout le monde, autre que c'est comme ça. Et Djaou, à fortement lettre tira Moussoma avec les modifications de 92 points. On allait, Moussoko Auma, ni aïe à dire ça, ça n'a pas réponse sur ma discake. Mais même si on fait, aïe à reporter 72 heures ou 48 heures, avec lettre qui est Kachauma. Donc, on est gouvernement de Tassigi, on est président de la République. Pareil, il y a Karachodi. Dossier scellé, président y a des techniciens, Hassimi a des techniciens, on est Hassimi a des techniciens. Ministre ou bien a dit avec analyse des documents. On est sur le conseil des ministres là, on va se décider que le dossier est à décenter. Oui, je vais le dossier. Une fois que le président a présidé, c'est le dossier du président. Ce n'est plus le dossier de Choquet. Mais on a qu'à honorer ça. Et donc maintenant, le problème c'est au dossier qu'elle est. À Franco, à 112 heures d'âme, Soulandier était d'accord. Après, qu'est-ce qui s'est passé? Au discours de la fait, oh non, qu'au ministre de la semaine, il faut que Choquet de la lettre semaine. Voilà ce qu'elle descend. Ce qu'elle a chef de cabinet à la lettre semaine. Oh non, qu'il faut que l'intérimaire du premier ministre au semaine. Le moment où Ouagebe est fait dans la salle de la lettre semaine, Djaou Yengata a fort, la lettre au semaine, 4 reportés dans la commission de la Djaou. Muso ko problème ta mais jaw ni ne ta do eti ni dalika eti wala regi ne ta do jaw de ba ala ya da de coup d'état la mami ale jabane ma siami do abi fasala senga iba fa ngata ko mami tuli be di sama na ka kan war wa dembe ta la war ma de ta ta do abi ni kedu donc ni ci tumle ken kon na nor hale kele ta jamana ci ma coup d'état sarake donc ni ci tumle ken na. Donc, au Djaou, que les lettres se mettent à fond, non, que ce n'est pas possible. Qu'est-ce qui se passe? On a donc, ni hakina me taleno, ibi na Djaouya, où sont les mouquets? Moussa Tarassi, tableau rendu est mis fort, ou lui est mis fort, ani nous est mis fort, aya synthèse que, quand lettre se met à ta doma, comme mi karakaya kenaye, comme mes travailleurs salaires mais tant engagé. Les seulement des petits signes à la lettre bablo, kafanga dans mon cabeta. Mais vous êtes des mercenaires politiques, vous êtes là. Vous n'avez jamais été c'est une tire. Le côté est bien. Le problème pour moi, Bekanga Tanyon fait. Mais ni Djaou Toumbi fait pareil à Kekanye. Ni ne ko Gerea Kela. Et bien, Mouké, Hassimi ka téléphone Biblo. Choukel ka téléphone Biblo.
Le moment où Mali on sara le moment où on fait embargo là, le moment où Djamana on a donc fait la donc il en quoi on a donc un spectacle là où il y a des morts donc un peu partout. Ça veut dire qu'ils sont des apatrides et des antinationalistes. Parce qu'on ne peut pas aimer le pays qu'a fait un spectacle malien. Aujourd'hui, au cas par mouillé avec l'institution, avec la communauté internationale, car il y a une institution bloquée, qu'on a créé, Choguel est démissionné. Au cas ça dit, au cas Maoubé, au cas Falin, au cas Sonou, au cas Niéméré, Bora, Télé, Radio Bella, Choguel est démissionné, Choguel est démissionné. Choguel est démissionné. Au-delà du conseil des ministres. Anga bo hashidiala jamana ni bara ke ngata jamana plan shogani ya yere sacrifice to ngata kuma malien ko la ka mali jambe sigala anko amma ko bala mami mi sika dambe ko kuma fo hore ha ko hore ya kuma fo halala ya kuma fo amma ko bo densia de la ko ka ke jamana nyamai mais o densia ala bo chamo on yere ke hashidi am ke hashidi ka yere ko no fra parce que dit ni moi fait. Mais est-ce que nous venons faire bien? Est-ce que on a ni Choguel bora ka shimin boyo? Est-ce que il veut faire un régime coron et demana inchi ka demana blani? Est-ce que nous c'est kana malien beso? Non mais agele malien ema adema chewu la chuma adema che chukoro koroni ngula chukoma ngata donc avant to me chen do photo me ko barka wan tano barka bande wan tano allez ambarka wan barka bande wan tano allez depuis IDP allez depuis allez makanga molo ngata donc ada boko do la sa et adema ye transition from ke mouvement démocratique là kata député bidurunta il peut même député koro kana no ye ngata ye mondo yo le député koro puis nyanga yemi que ça fait partie de l'histoire quelle histoire faut que tu m'as voulu te c'est mais nyo le fou le ko ka fania maître Bachili nous mo de folay o ka fania o ye ministre here o bolaka na ambassade to ngata donc Dakar vous voyez, il y a des logements sociaux qui plus de 20 personnes qui sont en train. Vous voyez, il y a des cités qui sont en train. Au cas de famille, le peuple veut d'autres types d'hommes. Oui, pour vous dire, nous battons le Kokamake. Adin Djabi Radoula. Sini, les 20 personnes qui sont en train, les 20 personnes sur les 300 personnes, m'a discipliné. Je le mets qui comme au défi. Amaka tiene le cas de moi. Akakuma, mais tu vas pas chier. Au lieu de Jamana Chia, Maître Bachili. Mba me radio la dobe kuma ka tango chwa dola no mo nyana maundo obita na baka dunika ya kadunika Jamana don sekera. Le peuple souffre. Aujourd'hui, il nous faut d'autres types de générations qui peuvent changer. Mais il est dans mais Mali la gata donc bi ame mo la gauche là. Mais ni me mo la gauche il faut que capter vous question. Il y a aye mu ke gata donc Solomon Boula mo ka du jolti là. Pour ce que la ka gagner et l'État a payé des milliards. Contre donc cette façon de gérer les bâtiments. Quelle leçon de morale au Badama? Contraire ça. Et puis nous on est acteurs de 26 mars en Akango. Donc on a fait le bagage en Gabo mais c'est une décision d'État. C'est rétrograde, c'est de donner encore comme Robla pour que notre paracasca s'y quoi. N'a créé une situation on a c'est une coup d'état. Mais c'est pour cela qu'on fait de panique là. Présent il y a fond de constitution pour la au constitution pour la menace. Hali no une décision ta. Hana promis là. Le président va demander qu'il faut casser la constitution pour là et le peuple va voter. C'est tout. C'est pas baléa. Ils nous embêtent. Fadi Sara Alibana. Abana, ana c'est ana tu m'as dit. Aywa, Abana. Donc on peut comment dire malien do kelema. Mo kelé parce que ça nga foli ok. 29 74 78 fréquence 3 ma kelé moi qui canadien abana de question qui n'a pas posé na contribution ma kelé me wa donc ne mo kelé té ngata donc ambe temena ko ngata parce que ambe faka kuma de tellement bien concentré no ba ko ngata donc il va faire mo kelé ma sekado mo kelé nana ambe kuma dama allo ma to yi da ba da Bari. E kuma koro ganta. Dobo i radio magana. Ami arabe.
Amin. Amin ya Rabbi. Ya. Ya. Amin ya Rabbi. Amin. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc ne mo la ba nga donc awe amato ni na ka be fo ngata donc mo me ba na me na.